ko nafolo ye tiɲɛli kɛ a ye danaya jɔyɔrɔ minɛ ka hɔrɔnyaw jɔyɔrɔ minɛ ka fasoden ɲumanyaw jɔyɔrɔ minɛ ka balimayaw ta ka taa n'a ye wa ko ka jɛ wulila suruya b'a ye gaw tɛ jɔrɔ bi dɛ ko suruya yɛrɛ bɛ yan ka anw ɲɛnajɛ tere jugu jugu jɔnni bɛ minɛ bi jɔnni bɛ sa bi fasoden jugu anw ni e don उसका कानून यहाँ उसकी अदालत है करना इंसाफ यहाँ उसकी तो आदत है सच बातों पे अपनी जान लुटा दे दिल में भी दुश्मन को तार दिखा दे धोखेबाजों को वो देता सजा उनको माफी नहीं मिलती है अपनी तीखी निगाहों से दिल चीर दे यहाँ बस भाई की चलती है से ढाल चर्च गेट से बिरा हटके जरा बच के भाई दुश्मन का दुश्मन है यारों का यार दिल का वो राजा तुझे कितनी बार कहा मेरे यार डरने वालों को मैं और डराऊं डॉन भाई का मैं तो डंका बजाऊं अरे उसके इशारे पे जान लुटाऊं अपन तो भाई का सिक्का चलाऊं डॉन बजा डॉन को डॉन बजा डॉन को स्टॉप इट ko waati sera k'a ti bɔ अब उनके सूर्या भाई ने दिया हुआ टाइम खत्म हो गया तुम दोनों ने बहुत बड़ी गलती की सीधी तरह से बाहर आ जाओ ko ɲɛna ko filanan don filanan bɛ min filanan ye jama girin ko bombe begi yɛrɛ ɲini a ko bombe min सब लोग बाहर निकल जाओ a ko n b'a fɔ a bɛ yan a bɛ ɲama minɛnin kɔnɔ a bɛ yan a yɔrɔ yira n na ala jɔ ko ne tɛ se nin de bɛ se a b'ale bolo i teliya bɔm jugu lajɔ yanni k'i kunkolo bɔ i kan da la sisan bɔm jugu lajɔ k'a kɛra baara ye bɔm tɛ ka taa bilen mɛ k'a kɛra cogo di a bɛ min munna bɔm jɔra a bɛ min कहाँ हो तुम कब से तुम्हें फोन ट्राई कर रहा हूँ हाँ कहाँ हो तुम बाहर हो
Muna bina bomma ci folo. यहाँ क्यों आए हो तुम लोग? इस वक्त तुम दोनों को शॉपिंग कॉम्प्लेक्स में होना चाहिए था ना? फिर यहाँ क्या करने आए हो? मैं तुम लोगों से कुछ पूछ रहा हूँ, बोलो। Wani mafa fi gafa. Ala de baka dan fendo. Tiɲɛ bi di tiɲɛtigi ma. Don gɛlɛnw tɛmɛna Suriya bai. A ko i saya ne b'a sara. Suriya a n'a dɔgɔnin ma foyi y'a la. Ha e minɛna sa? Ne y'a f'e ye ya def ko n b'i minɛ. E y'a dɔn ko bi bi kɛ? Wa n y'i minɛ sa. I kɔrɔkɛ wele sa kɛ. N'a bɛ se ko la a ka na. A ko i nɛ minɛ ne ma minɛ ko e de minɛna n kɔrɔkɛ filɛ. Suriya bai. A ko faso bɛ jugu ni balo man kan. I y'i faso labila dunan ye. Wa i man ka ɲɛnamaya kɛ dɛ. Musow sara, denmisɛnw sara. Wa i kan ka sa. Nin fa. Ani balo man kan. Maa min y'a faso janfa a bɛ se k'a masaw janfa. A bɛ se k'a balimaw janfa, a bɛ se k'a yɛrɛkun janfa. Nin fa ani balo man kan. Ko dugu ɲagamina ko bom de kun donna dugu la. Fɛn min ye féroce ye pakistanɛw ka bandi belebeleba a ka bandiw caman fagara o su dalen filɛ nin ye. Ayiwa ale Don number 1 a kun donna an ka dugu la a ye tiɲɛli kɛ k'a ka maaw fagara. A ko i ye télé ye yan. A ko i m'i ka maaw dalen télé la. I ye n ka maaw fa nka dɔɔnin sara i yɛrɛ la. Nyaro ni tɔɔrɔ dɔɔnin. Nka i ka maa bɛ n bolo i ka Durani i ka homme de confiance i ka danama n y'a minɛ. A ko ɲɔgɔn ye kɛra i ma wajibi de. N'a ye ɲɔgɔn ye Gadorni a bɛ n bolo dɛ i ka danaya ma. Ko wa n'i ka ko bantɔ de. A ko bi an ti fɛti kɛ. Suriya nisɔndiyara a yɛrɛ ye baara kɛ. Suriya bai a ko an kana min fɛn min k'a man ɲi. Nka komi an nisɔn ka di bi an bɛ se ka fitinin min. Komi a yɛrɛ tɛ yan Suriya tɔgɔ la an ka dɔɔnin min. Nka ne kɔni ye n kalan ye ko n tɛ min mɛ nka an k'a min. Kama mangan nomɛ ko ne mangan nomɛ sa ganga minɛ ko n tulo bɛ manganin na a y'a jɔ n ka taa lajɛ. E kan sara bi a y'a dogo a y'a dogo. A ko Priya i bɛ kasi mun na. A ko kasi kun mɛnna Durani minɛna Féroce a ka danayama don. Féroce bɛ juguya ko kana jɔrɔ foyi tɛ Suriya sɔrɔ. Kana kasi foyi tɛ Suriya sɔrɔ. Ko taa dɔrɔn. A ko ne jɔrɔlen don dɛ. A ko kana jɔrɔ. Suriya ka fanga ye e de ye. Taa dɔrɔn. Ne yɛrɛ kan ka taa yɔrɔnin dɔ la o. Nandi ni ne yɛrɛ wele o ko su kolen in na ko n ka taa. Ne bɛna t'o la sisan. N'i ko ten yɛlɛ an ka taa. Ayiwa ko Durani kɔni b'an bolo ko nka kan'i sigi ten dɛ. A ko k'a bɛ ɲɛnabɔ. Ayiwa ko ni kibaruya dɔ bɛ yen i bɛ n wele.
Ah, कोने दूसरी चीज़ ना सा क्या हुआ? और क्या होना है भाई? अब ये ना दिथोरो ला दिवा मिल गई। क्या बोल रहा है तू? भाई मैं ना मीफी जिसे का डाला लेकिन सब वेस्ट हो गया भाई, वेस्ट हो गया। afo inti ka famu नहीं आ रहा है। ka ine bitasa ai wa priya biya obanye fi तुम कब आई? हाँ यही है, अब उनको क्या प्रॉब्लम? ale bena ka ko benye do aba benye fi nye chiro fa ya ba fi क्या प्रॉब्लम है? अपने नए सपने ko mumbe अगर मैं बोलूंगी तो तुम वही करोगे? ka fo ko program tala सच में? ako ne sukula ni bi mo fe bi joro na ko yi ला क्यों रही हो? फीलिंग के लिए। तुमने ne sukula ki मेरे साथ क्या क्या बताऊं? ako ye mo ye sukula क्या क्या? kana ka मैं तो ma benye fi करके आती हूँ। afo ओके ओके। ki bi tama tani sukula ni ye o ibi kere la je और देखते हो वो कहता है i to la dron kasinga तुम क्या करते हो? एक्साइटेड हो जाते हो। kana kungolo mne ye ni beke sukula o ko fe ya sina ka ke tanti लंबा किस कर देते हो। gani nyele dron ni asoro suko de do तुम सिर्फ सपने में ही किस करते हो मुझे, हकीकत में नहीं करते हो। akwai jo surya bina suko ke cinye yi मीठा मीठा चुमा दे दे प्यारा प्यारा wani mauka di nywanye ka nyon sumu sumu ko tige bashi ko kana jigina de ne janye bollo चुम्मा mita mita chuma dede धीरे धीरे चढ़ेगा नशा ओ सावरिया धीरे धीरे चढ़ेगा नशा koni mabenga nyana mala ne asoro ka fo edo ओ गोरिया हौले हौले आएगा मजा दे चुम्मा उफ युम्मा दे चुम्मा उफ युम्मा मीठा मीठा चुम्मा दे दे प्यारा प्यारा चुम्मा दे दे चुम्मा दे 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 चुम्मा ओ जाने दे उफ युम्मा दे चुम्मा गालों पे प्यार करो ओ koni asoro ka fo ko janye kelen pede ni bi ma min fe aka galon kausa iti ma min fe no o ka cinye yi जाऊं दीवानी होठों की कली खिलेगी अय्यो मेरे तन पे अगर jogo te ma kanu bala रंग मेरा चमकेगा प्यार से प्यार मैं जो करूँ तो तन मन तेरा महकेगा आज करो कल ne ma fila ka nyon dongera ni fila be ma wasa aneni soja o de kama ko ni bi nyon sumu sumu ko ti bashi janye la chuma dede चुम्मा दे दे प्यारा प्यारा चुम्मा दे दे चुम्मा दे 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 चुम्मा हो जाने दे उफ युम्मा दे चुम्मा पाँव को चूमो ना ओ मोरे जानी बिन पंख उड़ जाऊंगी अय्यो पलकों पे रख दो अगर होठ अपने सपनों में खो जाऊंगी अय्यो इतना करो प्यार तुम आज मुझसे कोई हद ना रहे बापे ना होश मुझको रहे आज कोई आंखों से इतना पिला सके यहाँ करो वहाँ करो दिल बोले हुम्मा चुम्मा ए चुम्मा ए
चुम्मा दे चुम्मा दे चुम्मा दे चुम्मा मीठा मीठा चुम्मा दे दे प्यारा प्यारा चुम्मा दे दे चुम्मा दे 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 चुम्मा हो जाने दे उफ युम्मा दे चुम्मा मीठा मीठा चुम्मा दे दे प्यारा प्यारा चुम्मा दे दे Kuna umejoin na nyonzo muzumuti bashie meta meta chuma dede. चुम्मा Kina na kuni fani mbabi sanfe. Ki kumanga na sa. Ere mafuneka na. ठीक है गुड नाइट जाओ जाओ Nandini sikisa. क्या कर रहे हो ज्यादा मैं मिली थी दूरी दूर नहीं दी मैं भी था कला मांगेंगे पापा भी से का बोली मामा भी से का बोली और कहाँ के थी क्या बात करनी थी साइलेंट क्यों बैठे हो तुम को मिली थी दूर कौन ना को बाशी ताला कहाँ जाने बरो नहीं के Firoz Bhai ya devu ya lokale Jafara okuma Nandini ku muso qualité jumanye ay famille ra kunti chiya ay bami ra kunti chiya okuma Firoz ka madodwa shuriya doka ke ngunne ke nendo ja aya yere ke muso nyuma suturale ayo finu mboko bla awan Nandini yere refle waso ngulwele do wachia fle ni ya de akwai so na ne ka akiliya eka kila chukuri kijo kunera kunyina nawo kunyina na kuyi ko jadongu ya fonena ko ni ndukutla ina kabita Nandini fe इसलिए मुझसे कहा कि मैनेज कर लूं ko ya le wele ko ni erina जाने क्यों दिया? ko mumbola me kuma fo enjona o manga ke o जादव telephone में सुना tata फोन नहीं उठा रहा है। इस वक्त क्या जरूरत थी ko ni erla ma del gabo बेवकूफ कहीं का। मिल जाएगा। angata suina फोन भी नहीं उठाता। Nandini ka du angata ay dumi ra ko yuka sui angata Nandini yere na ko ko yada ka kira chukudi क्या हुआ ज्यादा ye kan nok me nyoko fe ay accident pake na angata एक्सीडेंट हो गया nyete abulu tigera abulu be na enne flagata nywa fe una angata जल्दी चलो दीदी kangata kati tati ame Surya de wele ko tinye accident kero ka mana gele ya chuko ati boya pili ati boya मरने के कगार पर annabi sayani balote Surya be wele di मेरी बात समझते क्यों नहीं kume Nandini ayira ira sa अगर कोई kuni mama bori no la pili ay shui जान से मार डालूंगी उठा गन्स डाउन aywa Surya sira ko swing fle Nandini